Kana don, kana don yan dɛ. K'i kana don so kɔnɔ. K'i ka bɔ n ka so kɔnɔ Sanba. Ne ka du kɔnɔ k'e b'i yɛrɛ kɛ ko parce que ko wari bɛ e kun. Ne tɛ fantan ka fɔli lamɛn, n tɛ mɔgɔ lankolon fana ka fɔli lamɛn. Ma ni sɔgɔma. Nse, hɛrɛ sira. Baarakɛyɔrɔ. Baasi tɛ yen. Ala ka tile hɛrɛ caya. Amina. Ala ka n ka laɲiniw bɛɛ sabati. Amina. Ala ka minɛnko ɲuman. Amina yarabi. Ala ka baarayɔrɔ sabati. Amina. Ma i bɛ dugawu kɛ an bɛɛ ne dɔnna k'i fɔ i ma dugawu kɛ ne. Ne ma dugawu kɛ e ya. E tuma na n bɛ si kɛ dugawu la e ya. Ne bɔra. N'i bɛ dugawu barika dɔn, i bɛ ka min kɛ fɛn min bɛɛ n'Ala cɛ i t'o kɛ. E bɛ ka min kɛ, e ka kan ka e kɔrɔkɛ bali a kana don sokɔnɔna in na. Ou bien e bolo k'e ni so in bɛ taa lahara de. N den, jisuma k'i ko ji la dɛ, o de ka fisa. Sanba i sigi. Sanba i ye foli kɛ taa kɛnɛ ma. Ala ka baaraw nɔgɔya. Ala ka tile yɛrɛ d'a ma. Se. Et puis encore Sanba n'i bɛ ni E ka n'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye. Ne ye bolo ko diɲɛlatigɛ bɛ taa de. E ka n'i den bila sira ɲuman kan. Sisan, fana ka sabali dɛ. I t'i da bɔ u ni ɲɔgɔn cɛla la. A fɔ a yɛrɛ ba. A fɔ a Ne yɛrɛ. denw de don, ne b'u fara ɲɔgɔn kan de. I k'i da bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ. Ba n'Ala sɔnna nin bɛɛ bɛ ban. Pewu. Kuma ni sɔgɔma. Se, hɛrɛ sira. Ba ni sɔgɔma. An ba, hɛrɛ sira. Somɔgɔw bɛ? N ba ye tun bɛ. Ala ka tile hɛrɛ caya. Amina. Ni sɔgɔma. Ba, san sɔrɔ. Ne bɛna gafu nɔfɛ. Ok, n y'a mɛn. Daga dilan joona, n bɛna taa baarayɔrɔ la bi. A mama a bara. N den ba dolo. Walayi. Ba, maa yɛrɛ a mɛnna bi a ma taa sugu la dɛ. N bɛna taa yɛrɛ, n bɛna taa sugu la. N kan ka taa n ka fura san. N bɛna taa yen yɛrɛ de. Ah, ma, N sigilen yɛrɛ filɛ, n man kɛnɛ. Maa i b'a dɔn i n'i ka ko bɛɛ, i ka ko ka di ne yɛrɛ ma. Nka i bɛ to ka fɛn min dɔn I bɔra la. Yafa n ma. N b'a fɔ k'i ka fara a dun kan. N'a ka yɛrɛ ye. Ma nin minɛ nin ye i ye waati min kuma fɔ 6000 de b'i ma. Fɛn mun ni Ala ma jan kɛ, ne b'a fɔ ko ne ka ɲi ka wari la. Ma ma ka. E bolo ko ne dɛsɛlen don n ka fura sɔngɔ la. Ne ma dɛsɛ koyi. Ne y'a f'i ɲɛna k'i yɛrɛ mara den marabali. Ne t'i ka wari fɛ. Ne b'a fɔ i ka fara a dun la. N'i ma fara a dun la, a bɛ bila ɲɔgɔn na dɛ. E mun ko ye? Ba dɛ, kuma ma fɛ dɛ. N'o tɛ maa laban, n tɛ dɔrɔmɛ kelen d'a ma bilen. N bɛ ka kuma a fɛ, n'a ma sabali kana dɔrɔmɛ d'a ma. A to yen. I b'a d'a ma mun na? Ne buramuso Sanba, n bɛna taa sugu la ka na. I ka dumuni dɔ bila Sanba ɲɛ, i y'a mɛn? Ni ne cɛ ko ne k'a kɛ cogo min, ne b'a kɛ ten. E bɛna nasɔngɔ bɔla ka ko de fɔ ne ɲɛna. Ne t'i ka molibaliya la dɛ, i y'a mɛn wa? Nasɔngɔ bɔla nasɔngɔ bɔla ye jɔn ye? N ko e bɛ ka ɲinɛ nasɔngɔ bɔla ye ne Ne cɛ de nasɔngɔ bɔla, ne ko ne k'a kɛ cogo min, ne b'a kɛ ten. E fɛnɛ ye nin fɔ ne ma. Ee! A fɔ ne ta bɛna kɛ tan. Den tɛ n bonya bilen, den muso tɛ n bonya bilen. Mais e ta ɲɛ bɛ ne kɔnɔ. Nin bɛ ne ni n denkɛ de cɛ. Ni musokɔrɔba yɛrɛ de bɛ bɔlen don mɔgɔ tɔɔrɔ la yen. Sam. N bɛna taa baarayɔrɔ la. E mago bɛ ne la wa? Mun bɛ tuguni? I ba taatɔ la sugu la sisan, a bɔra ka na kɔrɔfɔli de kɛ ko ka dumuni bila san ma. Ne fana ko ne cɛ ko ne ka mun bɛ nasɔngɔ bɔ, ne ko ne k'a kɛ cogo min, ne b'a kɛ ten. N y'a mɛn. I ka solution ɲini ba in na dɛ, sinon a man ɲi ta dɛ, parce que an tɛna bila a la, a bɛ k'a kɛ cogo min. N bɛ solution sɔrɔ ne ba la o. Ɔ, Sanba fana ka solution ɲini Sanba fana ka ko la, sinon ne bɛ taa, a tɛ se ka to. Non, kana taa. Solution bɛ sɔrɔ a la. Aa, nin n'a la dɛ. Ala ko nin. Ɔ, n bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ a la sisan. Sanba! Samba. Naani. Samba, délai sera. Wakati min fɔra ɲɛna, o waati sera. Nasɔngɔ ko kuma tɛ dɛ. N bɛ ka taa baarayɔrɔ la, n t'a fɛ ka na ci sɔrɔ du kɔnɔ. Est ce que i y'a faamu? O kumakan dɔrɔn de bɛ n bolo. I y'a mɛn ka ɲɛ? Ne nɔgɔ bɛ min f'i ɲɛna, n b'a ɲini Ala fɛ yarabi Ala ka n sɔn limaniya la. Balimaya de bɛ ne n'e cɛ. Ne tɛ Ala deli gɛlɛma foyi ka don ne n'e ni ɲɔgɔn cɛ. Nka n'i y'a fɔ cogo min, Ala k'an dɛmɛ. Ami, n y'a f'i ɲɛna cogo min na, a kɛ ten, ko n ka du kɔnɔ. N t'a fɛ k'i yɛrɛ ɲɛ na nɔ Sanba. Ee Ala, nafolo ye n dɔgɔnin hakili yɛlɛma. Nka e Ala de bɛ se diɲɛ adamaden bɛɛ minɛ cogo la. Ne b'i deli i ka hakili ɲuman di ne dɔgɔnin ma. Ah, Samba. Ça va? Ça va. Kɔri baasi tɛ yen? Denbaya dun? Kɔri baasi tɛ yen? An ba. An ni fama. Ah, Samba, e yɛrɛ kɔni kuma bɛɛ b'a fɔ ne ma ko tɔnɔ jɔni ka na an kɔrɔ ni da ye sa, tɔnɔ tɛ quoi, i kɔrɔkɛ don. Ayi, tɔnɔ. E ayi ayi. Cogo cogo, e kɔni ye ne tɔnɔ de ye. Ayi ayi ayi. Ne i tɔ i fɛngɛ tɛ yen, han. Ne ye denmisɛnnin fitinin ye. N bɛ se ka kɔrɔ ne ye si kɔni na mais n t'i sɔrɔ den ye dɛ. Ça va kɔni? Ça va, alhamdulillah. Ko ka ɲi. Nba, ah, jele b'i bolo dɛ. Awɔ, n bɔtɔ don baara, n tagatɔ don baarayɔrɔ yɛrɛ de la sisan. Mais a ka du kɔnɔna problème cogoya se ma se ka sɔrɔ a la de. Ee tɔnɔ jɔni, bi yɛrɛ de ka jugu. Bi sam alu yɛrɛ ko ne ka du yɛrɛ bila yɛrɛ de bolo. Ko nasɔngɔ ko yɛrɛ kuma tɛ bilen yɛrɛ, ko ne ka k'a tɛ fɛ ka ɲɛ du yɛrɛ kɔnɔ bilen. E Sama, alu k'e gɛn ko nasɔngɔ ko yɛrɛ tɛ bilen. Kɔni a ye kuma de fɔ n ɲɛna sisan. Ne kɔni bɔra n bɛ taa munumunu, n'Ala ye dɔɔni nɔgɔya n ye, ni n sera ka dɔɔni sɔrɔ ka na d'aw ma, lala mun kɛra sababu ye ka a kuma da quoi. N'Ala sɔnna ma a bɛ ɲɛnabɔ, n'Ala sɔnna an b'o lajɛ. Donc a ka ca Ala fɛ n'i sera ka taa ni wari ka taa o d'u ma yen, lala o dusu bɛ se ka da dɔɔni. Baarako in dun, i tun ye baarako min fɔ ne ye. Ee, o don kɔni ne ɲinɛna k'a kuma f'i ye. Ne taara dossier, u ye ne wele ko dossier reçu la, bon ne tagara dossier vérifier k'a sɔrɔ ko erreur dɔ b'a la. N y'a erreur corriger quoi, n taara déposer, u ma n wele o kɔfɛ fɔlɔ. E Ala, a bɛ kɛ cogo di? Mali in kow tɛ yan. Mali in fɛn bɛɛ ɲagaminen don. Nka n'Ala sɔnna a ma, a bɛ ɲɛnabɔ. Sama, an garisɛgɛ ye min ye, o tɛ taa k'an dan. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ, y'a mɛn? N'an ye ɲɔgɔn dɛmɛ, a ka ca Ala fɛ. Ala ta y'a ka kow ye, y'a mɛn? A bɛ maa sɔn maa min y'a diya. Ɔ, komi 400 bɛ ne kun, n b'o d'i ma. Lala n'i tagara n'o ye du kɔnɔ, a ka ca Ala fɛ n'i y'o d'u ma, u bɛ sɔn k'u dusu da dɔɔnin. I y'a mɛn? D'accord. O 400 filɛ nin ye. Awɔ, awɔ, o minɛ ka taa n'o ye, i y'a mɛn? D'accord. Ami ami. Ami ami. A b'a mɛn n'Ala sɔnna a ma. A b'a mɛn. Sama, nin diyara n ye dɛ. Kana to ka fama, y'a mɛn, y'a mɛn? Awɔ. Kana to ka fama, ni kɔngɔ b'i la dɔrɔn, i bɛ na so kɔnɔ, y'a mɛn? N y'a f'i ye cogo min, o kelen don. Awɔ, k'an bɛn o la. Awɔ. Madame, ça va? Ça va. I cɛ bɛ so yan? Awɔ, a bɛ. D'accord, ci dɔ b'an cɛ, fo n ka to k'o ɲɛnabɔ dɛ, min k'o don na, a ma bɛn n ma quoi. Ee, aw terikɛ dama, a bɛ bɛn a la ye. Samba hakili la wari bɛ sɔrɔ ten. Somɔgɔw bɛ? Baasi foyi tɛ. Baasi t'u la. Ba. Sanba ma na? Sanba a ma na fɔlɔ. A ma taa, a m'a ka minɛnw ta ka taa. Sanba, an kan ka minɛnw de labɔ ka d'a ma bi. A ka taa yɛrɛ de ka bɔ a na la, parce que a ba tɛ, n'a ba nana dɔrɔn a gɛnni b'i jɔ, parce que ba bɛna kasi misɛnninw ni fɛn kuntanninw daminɛ k'an tɔɔrɔ quoi. Ba, i ka suma o tɛ n bolo. Minɛnw labɔ ka na joona. I teliya sa. N y'a fɔ Sanba ɲɛna ne kana ta. I teliya Alu, i ka suma kojugu. Sumaworo man kan tɛ ka sumaya o. Samara ninnu bɛɛ kasa bɔlen don. Sanba, Sanba hakili la k'ale ta nin wari di ne ma. Sanba hakili la k'ale ta nin wari di ne ma. Ne minɛnw b'a kɛ. Mɔgɔ bɛ dɛgɛba dɔ mara. Ba, n bɛ kuma kelen fɔ ɲɛna. N t'a fɛ ka Sanba ye ɲɛ na bi. A banna, i t'a ye tuguni, n'i y'a bannen de ye. A bɛ ka du bila bi. I fana jumɛn tuguni o ma ne ka cɛw si yan san. Bamuso. Wa n cɛ. Somɔgɔw bɛ? Ni baasi t'u la. Baasi foyi I ka kɛnɛ? Alu bɛ. Alu bɛ yen. Alu! Alu! Ouais. Ouais, i terikɛ nana. Ouais. Monsieur, ça va? Ça ne va pas de. Ça ne va pas, ko mun bɛ yen? Non, ça ne va pas. Parce que ne b'i la cogoya min na cɛ, i ka comportement ninnu tɛ ka ne diya wa walayi. An bɛ fara sisan. Ka fara sisan. An bɛ fara sisan. Parce que Alu, e filɛ nin ye wa, e n'a ɲɔgɔnnaw nɔfɛ mɔgɔw de bɛ ka to u tɛ ka se ka tiɲɛ fɔ an na wa. Walayi, i n'a ka ko bɛ fɛrɛ ka dabila, sinon ne bɛ tiɲɛ f'i ɲɛna. A ka dabila, o da o ka di ne yɛrɛ ye. Walayi, i A ka filɛ nin ye, dabila. i ka waritigiya laban cogo jɔrɔ bɛ n na dɛ. A jɔrɔba de bɛ n na. Walayi. I b'a fɛ ka min fɔ, o fɔ. Alu, est ce que e b'a kalama diɲɛlatigɛ kɔnɔ, i delila ka ɲɔtigi salen kɔngɔ la fɔlɔ? A camanba, a tɛ ban yɛrɛ. Mɔgɔtigi, i delila ka salen mɔgɔtanya la fana? A camanba, a tɛ ban yɛrɛ. Bon Alu, i ka waritigiya na, a laban cogo jɔrɔ bɛ n na dɛ. I dun k'i hakili to i balimakɛ nin na. Ala ma tulonkɛ balimaya la, sabali, i k'i hakili to i balimakɛ la. Isu, ni ne balimakɛ ka di i ye, i y'a faamuya, na taa i ka taa installer bara. A dira ne ma, ayi, walayi, waribɔ t'a la. Taa i ka taa n'a ye. Ni se tun bɛ ne bi, walayi, ne tun b'i balimakɛ fara n bolo la. Taa n'a ye. Dɛmɛ. Ayi, kana dɛmɛ a. Mais i ka ko kɔni, a laban cogo jɔrɔ bɛ ne la dɛ. Ba. Bon, n bɛ min f'i O ma ɲɛna. nin fɛ dɛ. Isu. Bon, a ye sabali dɛ. Ba, nin kɛ an ka bɔ so kɔnɔ. Isu. N t'a fɛ k'an ka du kɔnɔ. I da b'i tɛrɛ la. Kelen. Filanan, ne den ye dugawuden de ye. E bɛ ka tɛrɛ juguya kuma minnu fɔ, olu si t'a sɔrɔ. Taa ka bɔ n ka so kɔnɔ. Bon, ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna, kan'a to nafolo k'i ka famille mara i place la. Ee, taa. Ayiwa, nin ye ne tagalen. Awɔ, et puis kana se ne bara bilen han. Awɔ, ne An ka teriya, c'est fini. Awɔ. Wala hali ne sara, i kana taa ne sudonyɔrɔ la dɛ. N jɛra i kɔ yɛrɛ ne. Nafigi filɛ nin ye. Ba, ninnu filɛ han, ninnu de dugu nafigiw ye. Nin de kɛra sababu ye ka kɔrɔkɛ muso furu sa. Ne bɛ don so kɔnɔ, n bɛ taa n da. Don nin wula fɛ ne yɛrɛ. Ninnu ye sabaratigiw de ye, mɔgɔ ɲɛnamaw tɛ. Alu. Alu, ji da la dɛ. An tilen. Aba, an ce. Alu. Ne m'i wele yan. I ka kɛnɛ? Somɔgɔw bɛ? I bɛ ko o ko kɛ, i ka minɛnw ta i ka taa. Sinon n'i taara k'u to yen, i bɛ tasuma don. Ba, sɔgɔmada in na olu bɔra ka na sɔngɔ ko fɔ ne ɲɛna, ne dɔ bɔtɔ filɛ olu. Sanba, 400 tɛ yan, o to yen kun, o kɛ pase sɔngɔ ye. I gɛnna yɛrɛ de. Taa. Sanba, na sɔngɔ ko kuma tɛ dɛ, n ka du to n yɛrɛ, taa ka bɔ yen, taa. Taa. I ka minɛnw ta i ka taa, n'i taara k'u to yan, n bɛ taa k'u la yan. Ba, i ka tasuma k'u la dɛ, n'a taara k'u to, i ka tasuma k'u la. Tasuma k'u la sisan. Sanba, 400 bila i kun, taa, i gɛnna yɛrɛ de. I siyɔrɔ tɛ yan nɔ. I m'a mɛn de yan? Taa ka bɔ n ka du kɔnɔ. Sanba wuli de. K'i ka wuli. Wuli wuli. Taa ka bɔ n ka du kɔnɔ. Taa yɛrɛ de. Ne mun ko ye tan? Sanba i b'a kalama ne bɛ se k'i bugɔ bi min ci fo ka kurukuru yɛrɛ i ko la. Ba ko k'i ka wuli ka taa, wuli ka taa Sanba. Ne t'a fɛ k'i ye, n t'a fɛ k'i ye. Wuli ka taa i ka minɛn ta, taa, taa yɛrɛ de i gɛnna, taa, taa, taa. Aliou, tɛmɛ k'i sigi, sigilan ta. Ee cɛ Sanba non! Taa sa taa! Cɛ non ba i tɛ kuma nin fɛ, n'o tɛ ma jɔ de kuma fɛ ba. Sigilan ta i k'i sigi bani. Taa ka bɔ yen Sanba. Sanba ka ko yɛrɛ de man di ne ye. Sanba ka ko yɛrɛ de man di ne ye. Ne ka namara ye kare kɔnɔ a ka fisa ne ka Sanba ye kare kɔnɔ. Ne ka ɲɛfiyɛtɔ ye kare kɔnɔ a ka fisa ne ka Sanba ye kare kɔnɔ. Ne ka wulu banabagatɔ ye kare kɔnɔ a ka fisa ne ka Sanba ye kare kɔnɔ. Sanba ka ko yɛrɛ de man di ne ye. A ba n'a ma bɛn a ma dɔrɔn, ni sisan nana n'a ma bɛn a ma, ne de bɛ bɔ a ɲɛna, a bɛ bɔ a ɲɛna. Ye Sanba ta dɛ. Cɛ an lafiyara. E ala don bɛɛ n'a dugujɛ kan nin fana ye bi dugujɛ kan ye tuguni nka ala ka jɔnni bɛɛ lajɛlen sɔn hakili ɲuman na. Ne bɛ taa. Ne fa, hakɛ to. Ko jumɛn bɛ? E ka hakɛ to, o don na e de kun di i terikɛ dɔ kun tɛ an ka yɔrɔ la yan nɔ. Min bɛ se k'a ka numéro sɔrɔ. A ka numéro? Ne fa mɛna k'a ye quoi, min fɛ kɔni baasi t'a la quoi. Non, baasi foyi kɔni t'a la. A kɛlen fama ne ta k'a ye carré kɔnɔ tuguni dɛ. Ne kun bɛ to k'a ye carré kɔnɔ. Ne fa mɛna k'a ye yɛrɛ de quoi. Ne mago b'a ka numéro la. A ka numéro sɔrɔli ma nɔgɔ tan. Ee tɔgɔ di de? Cogo la kɛ. Ne dun mago ba de b'a ka numéro la. Ni sera k'a numéro sɔrɔ a bɛ diya n yɛrɛ de. Mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ fana ka numéro ta ten o, ou bien? Mais ne fɛnɛ k'i ma i ka numéro di yan. N mago de b'a la fɛnɛ ou bien? Ne baarakɛ ɲɔgɔn, ne tɛ se k'a ka numéro di ten. E bɛna min ka numéro e de b'o E fɔ. Ala, e ka to ne n'ale cɛ sa. Ni ne bɛna mun fɔ a ɲɛna, ne yɛrɛ b'a wele n b'o fɔ a ɲɛna. A ka numéro kɛ ne kunna yan sa. I delila yɛrɛ de, kan'o ko gɛlɛya sa. Numéro ko gansan o kuma de bɛna Bon, caya numéro sa. fana jijili ne mɔgɔ ma, a fana ma nɔgɔ de Sabali quoi. sa, a kɛ ne kama sa, i ka numéro in di yan. Ne de y'i deli k'i k'a di yan ou bien? Ne ko a yɛrɛ tɔgɔ? Samba. A tɔgɔ ye Samba de ye. Ah, ok. I merci. Voilà, i yɛrɛ merci. I merci. Yɔrɔ bilaki i dalen filɛ nin ye, i tɛ bɔ ka taa kungo kɔnɔ ka taa sogo minɛ ka na, i bɛ n'i da fɛnw de la. Ayiwa, oh, alhamdulilah. Fatumata. Ah, tɔlɔ. A ji di yan, n bɛna min taa lajɛ Kante. Oh. Ah, nin wagati tile 2 in baara ko ma nɔgɔ. Ala dɔrɔn de y'a nɔgɔ. I denmuso taara min? Ne y'a ci ka taa n ka pari wari di fɛ yen, a ma na fɔlɔ. I ma wuli tugun ko pari? Ayiwa, o don ta ma fi kɔ dɛ. Ne tɛ foyi ye sa. Aw b'a aw denmusow kolokolo tan de ko wa pari. A taara pari wari di de la. A ni tile. Depuis o ma kɛ fɛn ye fɔlɔ, i tɛ k'a dege i ka ko. A ni tile. Nse madame. Awɔ, n y'a fɔ a ye, n ye wari d'a ma. A ko mun? A ko n ma k'a bɛna tila k'i wele. Ko ci dɔ ma ɲɛnabɔ pari wari ko in na, ko wari in fara ɲagami dɔɔnin. Ninnu yɛrɛ ka nin pari wari ko in. Madame, i m'i ka tilema yala in daminɛ tugun. Yɔrɔ n mɛra kangarida la yen. N denmisɛnnin bugɔcogo man ɲi dɛ. E tɔnɔ, mun ne de ye Mariam ci ka taa n ka pari Ayiwa, wari di? Aw ka to aw ka kumaba in na yan sa. Ne bɛna n terikɛ fɛ yen. N taa baro la. N'Ala sɔnna a ma. Mariamu! Naam. Laminɛ nɔgɔ ninnu ko ka bɔ yen. Ka telefɔni ko ninnu. Nɔgɔ dɔ bɔ yɔrɔ in. Samba! Samba yɛrɛ. Ouais, Samba. Cɛ a kɛra fama yɛrɛ. Ah, Samba filɛ. Cɛ, o tuma i bɛ mun de la yan nɔ? A n bɛ ka dɔ de makɔnɔ. I bɛ ka dɔ de kɔnɔ yan wa? Ɔɔ. Ne yɛrɛ y'a mɛn sisan ko ka du kɔnɔna ko a magamisɛnnin ka ca sisan dɛ. Magamisɛnnin cogo di? Ee, ko dɔ, n y'a mɛn ko dɔ bɛ ka gɛn ka bɔ a ka du kɔnɔ. I filila, mɔgɔ si tɛ ka gɛn an fɛ yen. Mɔgɔ si tɛ ka gɛn ka bɔ aw fɛ yen. Mais kunun a du fɔra ne ko dɔ y'a ka minɛnw ta ka bɔ aw fɛ yen nɔ. Ko minɛnba tun b'a bolo. Jɔn y'o f'i ye? Bon, ne y'a mɛn carré kɔnɔna la dɔrɔn, n bɛ yala yala la, n y'a mɛn, n y'a kuma mɛn quoi. E y'a mɛn carré kɔnɔ, est ce que i y'a ye? Non, n kɔni t'a dɔn mɔgɔ kelen min don, nka a fɔra n ɲɛna de. Mɔgɔ si tɛ ka minɛnw cɛ. Mɔgɔ si tɛ ka gɛn aw fɛ yen. Ah bon, foli kun don ha? Foli kun don wa? Hɔn. Wala Ala ka tile yɛrɛ. Hɔn, ne bɛ taa ci dɔ la fɔlɔ ha. Cɛ, nin kabako dɛ. Han. Ça va? Ça va ba? Baasi tɛ yen. Bare, Sanba taalen filɛ nin ye, an lafiyara pewu. Ne ma fɛn na, Sanba filɛ, Sanba ɲɛ tɛ kisɛ kɛlɛ tɛ du kɔnɔ yan nɔ. Maa de bɛ ka Sanba jama dɛ. Kojugu, ale de y'a jama. Walayi, maa de bɛ ka Sanba jama. Ale de y'a jama. Ni maa tɛ, Sanba tɛ sɔn ka jɔ ne ɲɛ na k'a jɔ. N fana yɛrɛ t'o la. I ka kuma fɔ. Amina. Wa, n cɛ. Ma n cɛ. Nse. Wa. Ma, ma i sigi. I man kɛnɛ o. Mun kama ko kuma bɛ yan? Ba, i t'a fɔ a ɲɛna. Ne bɛ na e b'a fɔ ne denkɛ ma k'o k'a ka kuma fɔ. Fɛn min e de bɛ ka ne denkɛ kɛ dangaden ye. Walayi masa duwawu tɛ bi. O ta duwawu de bɛ yen. Nin ye n ka duwawuden de ye. Ba fɔ ma yan. Awɔ, mun de bɛ yen? Dangaden in bɛ kɛnɛ ma. Ka taa mun na kɛnɛ ma? N y'a gɛn ka bɔ wali kɔnɔ. Ka jɔn gɛn? Sanba. Ka Sanba gɛn? N'a ma bɛn i ma, i bɛ se ka tugu a kɔ. He, ma, i t'a fɛ ka min mɛn i tulo kɔrɔ, o de filɛ nin ye dɛ. Sanba taara bi, ba y'a gɛn, ne y'a gɛn. Sanba taara, an bɛɛ lafiyara. Ma, n'i bɛ min kɛ a kɛ. Sanba taara, hali an t'a dɔn. E wulu tɛ banna. Hey, kana bugɔ tuguni dɛ. N'i magara dɔw kɔfɛ, i bɛna ye mun bɛ bɔ a la. E masa jalakibali. N'i magara a la. A fɔ Ala sɔnna ka nin kɛ ne la bi. Aw bɛ ne den bila kɛnɛ ma. Ma, Ala tɛ dɛ. Ala ko tɛ ne ma. Sanba ye baarakɛbali ye, Sanba gɛnna, Sanba taara. Ala ko cogo di? Ka na Ala wele Sanba. Ne b'a fɔ k'i bɔ ne la. Hey. K'i wari b'i kun, ko ne t'i bugɔ, walayi o ye nkalon de ye. Sitan, Ma kangari da ye de. E tuma na aw ni wari in bɛna taa lahara de ya. Ee, an n'a bɛ sa kɛ. Walayi, n'aw bɛ sa don min na, aw bɛ taa ni wari in ye aw fɛ. Ee, o y'i ta ye. Ee Ala. So in lajɛ, ni n bɛ taa n kaburu kɔnɔ, n'a bɛ taa. Masa Sanba ye mun kɛ Ala la? E Ala ka wari nɔgɔya ne den. Dangaden ka fɛn tɛ Ala fɛ koyi. Ala ko tɛ dangaden ko la koyi. Eh, ma kana kasi Sanba ka ko la sa. Sanba ka ko ne la, e bɛ kasi ya. Ma, e yɛrɛ de bɛ n cœur exploser quoi. Sanba ka ko la, e bɛ Ne bɛ kasi ya. wuli ka t'i terikɛ fɛ yen. N bɛ taa. Hali n'olu nana jinɛ jigin a, Sanba tɛna koyi. Aw tɛ sabali, aw ka dɔn ko Ala bɛ sanfɛ. Ala bɛ duguma fana koyi. Nka Sanba Aw tɛ sabali. Duguma Ala, o ye nafolo ye. I bɔ ne la. Sitan. Ni ne n'i fa bɛ kuma la, i b'i daminɛ dangaden. Ma kangari da ye alu bugɔli la. N'i tɛgɛ dara alu ma kɔfɛ, i b'a a fɔ mun mana bɔ a la. I tɛ sabali yan. N'i ye mun fɔ e la? Dangaden kama i bɛna n den bugɔ. Walayi, Ala bɛ dangaden dɔn. Ɔ, i tɛ taa dugawu don a gɔli la, i k'a sama ka na. Ne b'a dɔn, hali ni jinɛ jiginna, a tɛna se yan bilen. Ni e yɛrɛ ko k'i taa ka bɔ yɛrɛ yɛrɛ sa, e ka taa taa yan kɛnɛ ma, ale taa nɔfɛ. Ba de. Mɔgɔw tulo kɔrɔla ɲaga sa. Ba, i ti jɔ n ka fɛn na. Ma to yen. N'u ma ko k'ale bɛ taa, mɔgɔ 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 ka d'a ye, a ka taa wele ka na. Ma to yen. E ba, i ti jɔ n ka fɛn na. Walahi, ni maa ma sɔn k'a to i ta la ba. Walahi, n bɛ muso kura furu k'a d'i ma. Ba kura bɛ na. Ba kura bɛ na. Walayi, Ala k'aw sara. Ee, Ala kɔni kɛlen ka e yɛrɛ sara o. A cɛ sigilen t'i bolo ka taa wa? Taa. Walayi, ne taara, ne den taara diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la. Ne ni Ala cɛ, ka den gɛn, n t'a dɔn a bɛna taa yɔrɔ o yɔrɔ ni sosoba in na. Ni ne den bana la sisan dun. Ah, Kante, a bɛ cogo di? Aa, cogo la. Kɔri baasi tɛ? Baasi foyi tɛ yen. E yɛrɛ ma mɛn baara la bi. Ah. O wulada in na, an bɛ bɔ fɛn na. Awa. Aba. Te minɛn ta so kɔnɔ. Ah, sinon ne yɛrɛ kunkolo tun bɛ ka n dimi dɛ. Te ko ninnu, a bɛ sɔn ka fisaya ma. Negela ko in filɛ nin ye, negela ko in ma nɔgɔn koyi. N'i degera negela la, a kuma ka ca dɛ. Ah. Awa, a kɛra cogo di? Mun kɛra? Ala. Han? Walayi, nin ye. Balimamuso, i da de, i da de. A kɛra cogo di? Ko Jalo muso de don. Aha. Aw bɛ kasi la mun Walayi, Jalo de ye ne denw na, ne den gɛn ka bɔ. E den. Jalo de ye Sanba gɛn ko Sanba ka taa ka bɔ ale ka du kɔnɔ bi. Allahu akbar, a tɛ tɛmɛ Ala ta kan. O don na, ne ma nin kuma f'e ɲɛna. I kun tɛ o kuma de la. N'o ma ɲɛ a ma ka taa delili la, ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛ min kɛ bilen. Han? Balimamuso, i da de. Balimamuso, i makun. Ni Ala sɔnna ma, an bɛ taga. Awɔ, e ka taga. Ni Ala sɔnna, an bɛ taga. Awɔ, e ka taga. Ne ko tɛ ka taa dɛ. Ayi, ni Ala sɔnna, an bɛ taga sisan. Allahu akbar. Kante. Ah, Kante. O ko. Aa, o don na, ne bɔra yen, ne Kante bɔra o don na. N'a fɔra tuguni ko mankan kelen nana daminɛ, a bɛ kɛ cogo di? Ne dun y'a kuma fɔ e K'u y'a ɲɛna. gɛn yɛrɛ. K'u y'a gɛn. Allahu akbar, Ala k'an kunna diya. Funankɛnin kɔni, Ala de b'a siyɔrɔ n'a dayɔrɔ dɔn. Fantanya man ɲi koyi. Walahi. Fantanya man ɲi yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ. N'Ala nana ka bilisi nana tɛmɛ sa, sani Ala ka na n'a ka na ye. Ee Ala, an bɛ Ala deli don o don ko Ala k'an sɔn nafolo la. Nka ni Ala y'an sɔn nafolo la, n'an ma se a hakili ɲuman na dɔrɔn, a bɛ kɛ tiɲɛni ye. Nka ne bɛ min ɲini Ala fɛ dɔrɔn, Ala ka hakili ɲuman di ne dɔgɔnin ma, ka faamuyako ɲuman di ne fa ma, ya Rabi.